Lonitigi baro ngoni ngambulo Sabutigi baro ngoni ngambulo laba Jinatigi baro ngoni ngambulo Jinatigi bahora wale kaimalo dunungambulo laba Dunsulu muga guno Axel Media Flavor on be foli di bema mo kan sui Mali kono Mali ko bi ambe ala fo kala tan émission ni a san nanina émission folo san saba tɛmɛnen kɔfɛ somo ni donso ni jinɛtigiw nɔfɛ san nanina émission folo ala o do mɔgɔ garisɛgɛ la o tɛ mɔgɔ dogo dɔnni ko n'o ye jinɛtigi bakɔrɔba Samake ka bɔ Ɲamakɔrɔ kɔli la a sigilen filɛ bi Axel Media sanfɛ hakili la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma nin bɛna kɛ mɔgɔ caman siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye walima ka kumakan mɛn donc an bɛ foli d'a ma ale mun sɔnna ka anw bisimila a fɛ yen bi Axel Media sanfɛ karamɔgɔ Baba Samake n bɛ fɛ i ka foli ta di filɛbagaw ma ni kanubagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ se ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali ye. Mayiga b'i fo b'an filɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nba baasi tɛ Baba nin diyara n ye kosɛbɛ i sɔnna ka Axel Media bisimila i fɛ yen bi nin bɛnn'a ma kosɛbɛ a bɛ san caman bɔ mɔgɔw bɛ ɲininkali la nka n y'a fɔ n ko ko bɛ n'a waati don donc bi ala sɔnna an ni bakɔrɔba ɲɔgɔn an bɛna sigi ka dɔɔni baro jinɛko kan dɔnniko yɛrɛ bunako kan yala jinɛko ye dɔnni bonda sugu jumɛn ye bakɔrɔba yɛrɛ jɔn ye a nana dɔnniko kɔnɔ cogo min karamɔgɔ bakɔrɔba n'i bɛ fɛ i k'i da don dɔɔni ka bɔ min sigi ni min baara min na n'i b'a kan min ka mɔgɔw minɛ su min tile n'o ye jinɛtigiya ye yala a baara nana cogo di. alhamdulilayi arabi alamina Mayiga i ye ɲininka kuma la a diyara n ye kosɛbɛ ne bakɔrɔba ka jinɛko Mayiga alhamdulilayi arabi alamina an bɛ ala fo k'a barikada ne bakɔrɔba ka jinɛko ala ye a latigɛ ɲɛ de parce que n'i y'a jate minɛ Mayiga ne bakɔrɔba ne ma taa jinɛko kalan mɔgɔ bolo k'a fɔ ko n taara mɔgɔ dɔ de fɛ yen k'o ye n bolo don jinɛko la alhamdulilayi ne ka jinɛko t'o ye k'a fɔ n taara mɔgɔ dɔ de fɛ yen k'o ye n ko k'an yɛlɛ alhamdulilayi Mayiga ne ka jinɛko t'o ye Mayiga ɲɛ bɛ n sigilen na cogo min ne bakɔrɔba kun ɲɛ bɛ ko la ne kun bɛ taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n kun bɛ ko bɛɛ kɛ n si san 14 ka na san 15 la Mayiga jinɛko de donna bakɔrɔba Samake ka ko kɔnɔ jinɛw de ye bakɔrɔba Samake ɲɛ fila minɛ a la Mayiga o kɔfɛ o de nana wolo dɔɔni na alhamdulilayi arabil alamina ni ne bakɔrɔba yɛrɛ sigilen don o kan bon o jinɛ ninnu fana alhamdulilayi u bɛ ne bakɔrɔba jigi kɔrɔ su u bɛ n jigi kɔrɔ tile Mayiga mana hami ko ko la ni n y'a yir'u la ala barika la Mayiga o ko bɛ dilan sinon ne bakɔrɔba ma taa jinɛko kalan mɔgɔ bolo. Samake Baba nin diyara n ye kosɛbɛ an fana kalifa bɛ jinɛw la an b'a dɔn nin waati in na u ɲɛ b'an na u tulo b'an na nin waati in na an kalifa b'u la émission kɔnɔna la karamɔgɔ bakɔrɔba an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen a bɛ fɔ ko jinɛ b'u bolo mais dɔw bɛ sɔsɔli don a la dɔw b'a fɔ ko jinɛ bolofɛn de b'u bolo walima dɔw b'a fɔ ko dɔnni sugu b'u bolo mais u bɛ k'o tugu jinɛko kɔfɛ yala anw ye kunfin ye an b'a dɔn cogo di k'a fɔ karisa ye jinɛtigi sɛbɛ ye walima nin y'a politiki laban ye. alhamdulilayi arabil alamina Mayiga i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ Mayiga jinɛko tɛ bi dɔnni ye o Mayiga jinɛko bi ko tɛ dɛ nka n'i ye jinɛko ta k'a lajɛ n bɛna fɛn dɔ de f'i ye jinɛko kan bi Mayiga jinɛko ye yirisun dɔ ye yirisun min n'a bolofara ka ca kojugu Mayiga jinɛko i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ yen tɔnw de b'u bolo Mayiga u bɛ jinɛ kulonkɛw de kɛ u bɛ jinɛ kɛnɛw de sigi o n'a nasiraw bɛ yen Mayiga jinɛko ye fɛn dɔ ye dɔnni yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n'a bɛ yen kaban Mayiga a tɛ dogo dɔnni b'a yɛrɛ de yira jinɛko fana ye fɛn dɔ de ye bi in na jinɛko tɔgɔ de bɛ mɔgɔ caman na mais Mayiga jinɛtigiw tɛ o jinɛko caman tɔgɔ bɛ mɔgɔ caman na Mayiga u tɛ se ka maa ka jinɛbana furakɛ u tɛ mɔgɔ kungo ye Mayiga kow ka ca i y'a faamuya sinon jinɛko ye fɛn dɔ de ye ne bakɔrɔba kɔni bɛ jinɛko min kalama ne bakɔrɔba bɛ jinɛko min kɔnɔ alhamdulilayi arabil alamina Mayiga ne bakɔrɔba ma n jigi sɛmɛ u la foyi la alhamdulilayi k'u ma don ne bakɔrɔba jigi kɔ awɔ. Bakɔrɔba Samake an bɛ foli di ma sisan ka foli di Axel Media filɛbagaw bɛɛ ma bakɔrɔba téléphone numéro an ye o de tɛmɛ la vidéo duguma tan mais n'ala sɔnna an bɛna tila ka kuma d'a ma a yɛrɛ b'a lase mɔgɔw ma an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ i da sera fɛn dɔ ma sisan ko mɔgɔ dɔw bɛ jinɛko la u tɛ se ka jinɛtigi furakɛ nin yɔrɔ in bɛ ka ne yɛrɛ kamana kan parce que mɔgɔw bɛ ne wele su ni tile Mayiga i bɛ donsow nɔfɛ i bɛ somɔgɔw nɔfɛ jinɛtigiw nɔfɛ n den dɔw bɛ a bɛ to ka bin nin bana b'a la ne taara n bɛ n bolo si mɔgɔ kelen min yɛrɛ la parce que
tellement o bɛ mɔgɔw ka saga minɛ ka misi minɛ foyi tɛ ɲɛnabɔ Bakɔrɔba an bɛ fɛ i ka ɲama i k'an bilasira yala o bana in a bɛ se ka fura ye k'a ban pewu wa alhamdulilayi arabil alamin Mayiga i ni Bakɔrɔba min bɛ kuma la bi Mayiga Bakɔrɔba tɛ kunnafɛntɔ ye o ayi Bakɔrɔba ye jinɛtigi de Bakɔrɔba tɛ kunnafɛntɔ ye dɛ ni an ka balo sera o yɔrɔ ma n b'o walawala i ye o fɛsɛfɛsɛ mais jinɛbana mana kɛ mɔgɔ la cogo o cogo Mayiga jinɛ ko de kɛra bana ye i la wa jinɛw de b'i bɔ ka bin wa jinɛw de ye fa don i la wa Mayiga jinɛbana nasira o nasira parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen hali u ka furuko jinɛko bɛ don a la a musow bɛ yen a cɛw bɛ yen u bɛ sa wolo ka sa Mayiga a musomanw tɛ furu walima a musoman dɔw bɛ yen n'u donna furu kelen na u bɛ bɔ o la u bɛ don furu fila la u bɛ bɔ o la furu naani jinɛko kama dɔw bɛ se ka furu naani kɛ Mayiga foyi tɛ marché alhamdulilayi rabil alamin jinɛbana nasira o nasira Mayiga ni ne Bakɔrɔba Samakɛ ye ɲɔgɔn ye o ka di n ye kojugu parce que maanifin i bɛ nisɔndiya fɛn na i bɛ fɛn min dɔn donc o kama n'i ye jinɛko fɔ ne Bakɔrɔba ye Mayiga a bɛ nisɔndiya de bawo jinɛko toujours n y'o de fɔ Bakɔrɔba ma wuli ka taa jinɛko kalan kɛ mɔgɔ bolo koyi mɔgɔ ma Bakɔrɔba Samakɛ bolo don jinɛko la Mayiga jinɛw de ye Bakɔrɔba yɛrɛ kanu a ka diɲɛlatigɛ ka baara kɛ ni ye donc n bɛ Ala fo ka Ala barikada jinɛbana nasira o nasira Mayiga ni ne Bakɔrɔba Samakɛ ye ɲɔgɔn ye a bɛ nɔgɔya a diyara n ye nin bɛ jigisigi kumabɔ nin bɛ hakilisigi kumabɔ bi minnu bɛ k'an wele Côte d'Ivoire Amérique Faransi k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko Mayiga n tɛ jinɛtigi ye n tɛ n'a fɔ wari minɛ ka taa di mɔgɔlankolon ma n hakili la bi an sera mɔgɔ ma bi mun ko ko ni bana sugu ninnu n'o ye jinɛbana ye a mana k'a sugu o sugu a binni bana wa a furu gɛlɛya ni a fɛn caman caman ale bɛ se k'an dɛmɛ donc an bɛ dugawu de kɛ a bɛna mɔgɔ minnu ka kungo dilan o sira fɛ Ala k'a kɛ a fura ye Ala ka garisɛgɛw fɔni Ala ka jinɛw ka fara an kan ka ko dilan ka ɲɛ an bɛ fɔ halisa Bakɔrɔba n nana foli la bi émission kɔnɔna la ko kɔlɔsili ma dɔgɔ dunan si ye n ye sɛbɛnfɛn dɔ y'i kɛrɛfɛ laturu sisi de b'a sanfɛ anw de bɛ jinɛtigi minnu dɔn olu ye filɛli kɛ ni filenw ni kolonw ni fɛn wɛrɛw ye yala Bakɔrɔba i bɛ laturu fana da wa yala o jinɛko bɛ taa ɲɔgɔn ye alhamdulilayi arabil alamin Mayiga ne Bakɔrɔba Samakɛ n bɛ laturu da k'a ta Ninso la Seju fo ka taa bila Sige Musa la Mayiga Ala ye a dɔnni Ala y'a don ne Bakɔrɔba Samakɛ kunna Mayiga ne bɛ laturu da mɔgɔw ye Mayiga ne bɛ jinɛ filɛli yɛrɛ fana kɛ mɔgɔw ye i y'a faamuya parce que laturu da in jinɛw yɛrɛ ka dɛmɛ an'u ka wulikajɔ o kama ne Bakɔrɔba bɛ laturu da sinon hali laturu filɛ Mayiga mɔgɔ ma ne kalan o la o ayi jinɛw de ye laturu in dɔnni don ne Bakɔrɔba Samakɛ kunkolo la n'an bɔra yen fana ne Bakɔrɔba ni jinɛw yɛrɛ bɛ filɛli kɛrɛnkɛrɛnnenw fana kɛ mɔgɔw ye alhamdulilayi rabil alamin actuellement y'a filɛ bɔ an bɛ segin ka na émission kɔnɔ halisa an bɛ jinɛtigi Bakɔrɔba fɛ Bakɔrɔba Samakɛ ka bɔ ɲɛmɔgɔ kɔnɔna a ka téléphone numéro o de filɛ ka tɛmɛ vidéo duguma Bakɔrɔba halisa Bamakɔ falen don bi jinɛtigiw la a musoman n'a cɛmanw yala i ni Bamakɔ jinɛtigiw cɛ bɛ cogo di aw cɛ jɛ bɛ cogo di aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa yala danaya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo alhamdulilayi rabil alamin n'i ye ɲininka o kibaru la o diyara n ye kosɛbɛ bon ne Bakɔrɔba kɔni bɛ yan Bamakɔ kɔni i y'a fɔ cogo min Bamakɔ falen don jinɛtigiw la nka ne Bakɔrɔba bon ne hakili t'a la ko ne ni jinɛtigi min bɛ ka baara kɛ nin waati in kɔnɔ i y'a mɛn parce que n'i y'a jateminɛ ne Bakɔrɔba fana ka jinɛko ayiwa ni maa caman ta tɛ kelen dɛ i y'a faamuya parce que munna jinɛko réseau kɔnɔ a taabolo ka ca kosɛbɛ maa dɔw bɛ yen donc olu ka taabolo ye jinɛ kulonkɛw ye bon komi n y'a f'i ye cogo min bon ne Bakɔrɔba ka taabolo tɛ jinɛ kulonkɛ ye ne Bakɔrɔba ta ye min ye Mayiga n'i mago bɛ ne Bakɔrɔba la i n wele ka i hami fɔ n ye Mayiga ne b'a ɲɛfɔ jinɛw ye n'a bɛ ɲɛ cogo min a bɛ dilan ten n'o tɛ Mayiga Bakɔrɔba tɛ jinɛ kulonkɛ sigi Bakɔrɔba tɛ kɛnɛ sigi Bakɔrɔba tɛ kɛnɛ wuli voilà donc o danfara o b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin donc an bɛɛ jɛlen don yiriba kelen na nka bolofaraw tɛ kelen ye awɔ baasi t'a la Bakɔrɔba Samakɛ nin diyara n ye kosɛbɛ ni n ko bi i ka ladilikan di i balimaw ma minnu bɛ dɔnniko hukumu kɔnɔna la a kɛra jinɛko ye o a kɛra soma politigiw ye walima a kɛra i bɛ se ka ladilikan nin bilasiralikan jumɛn d'u ma bi
Actel Media sanfɛ. Maïga i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Ne bakɔrɔba c'est à dire Maïga an bɛ don min ko bi c'est à dire don dɔ bɛ na se Maïga hali k'a fɔ ko n ye dɔnnikɛla ye i b'a sɔrɔ baara b'a la kosɛbɛ. Bawo ka da mun de kan Maïga dɔnni ko de cayara kojugu. Maïga maa caman de y'i bolo don dɔnni baara la i bɛ taa sɔrɔ hali dɔnnikɛlaw tɛ. Maa min mana dɛsɛ moto dilan na Maïga o bɛ taa laturu kalan o bɛ n'i sigi ko n kɛra karamɔgɔ ye. Maa min mana dɛsɛ miniseya la o bɛ taa laturu dɔɔni kalan Maïga o bɛ n'i sigi ko n kɛra dɔnnibaa ye. Maïga hali mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ wuli ka musoko de ɲɛɲini ka musoko ɲɛɲini Maïga fo ka na u yɛrɛw kɛ dɔnnibaaw ye. I y'a faamuya. Donc dɔnni bolofara de ka ca kosɛbɛ c'est à dire ne kɔni bɛ min fɔ dɔnni bunakun kan Maïga an dɔnnikɛlaw an ka dɔnni minɛ an sɛbɛ la. Maïga an ka baara kɛ mɔgɔw ye tiɲɛ kan parce que an ko an bɛ se fɛn bɛɛ la maa kelen tɛ se ka ko bɛɛ dɔn i y'a mɛn. Maïga maa o maa n'a ser'i ma dɔnni hukumu kɔnɔ k'i ɲininka fɛn na n'i bɛ se ka min kɛ a k'a ye. Maïga diɲɛ dɔnni o dɔnni t'i la ka n'a fɔ adamaden ko n bɛ se nin na ka sɔrɔ n tɛ se a la o de ye dɔnni tiɲɛ bi kosɛbɛ. Voilà. A diyara n ye kosɛbɛ Samake. Bakɔrɔba an bɛ fo halisa ka foli d'i ma foli di filɛbaga bɛɛ ma n'i ka kalandenw ma n'i jɛɲɔgɔn bɛɛ. N'an bɛ Espagne ko fo nin waati in na an b'a la ka suivre fo Espagne ani jɛɲɔgɔn minnu bɛ hali Bamakɔ yan nɔ an b'u bɛɛ fo. Bakɔrɔba Samake ɲininkali min bɛ n bolo vidéo dɔw bɛ yen réseau kan nin waati in na i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen o ye jinɛ tɔgɔ dɔ d'a ma ko ja ka jeli lu ka muru donc a y'a fɔ a ye jinɛ tɔgɔ muru di a ma k'a sago ye. Yala est ce que mɔgɔ gansan i n'a fɔ anw filɛ cogo min na sisan n'i ye jinɛ tɔgɔ di anw ma k'an ka taa wuli laɲini dɔ kama est ce que an kan ka minɛ dɔrɔn ka taa an to a ka ten walima an kan ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ walasa a ko bɛ se ka kɛ bɛn kɔnɔna la cogo min. Voilà. Maïga i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. I ye jinɛ wurudi min fɔ sisan i m'a ye n k'i ma n ko jinɛ ko bolofara ka ca. Jinɛ ko filɛ maa man ka don jinɛ ko kɔnɔ ten gansan kelen. Filanan Maïga jinɛ ko yɛrɛ ye fɛn dɔ de ye jinɛ ko ani mɔgɔ ko danfara de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala y'an dan ka an kɛ ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnma ye mais Maïga olu ɲɛ bɛ anw na nka an ɲɛ t'olu la. O ye mɔgɔ tɔw ye dɛ i y'a mɛn o ye mɔgɔ tɔw ye olu ɲɛ bɛ anw na an ɲɛ tɛ olu la. N t'a dɔn n ye n faamu sinon ne bakɔrɔba ɲɛ b'u la dɛ ne bakɔrɔba ne ɲɛ tɛ mɔgɔw de la n'o tɛ ɲɛ bɛ jinɛw la dɛ awɔ o kɔni tamajigi ye. Donc ka jinɛ wurudi minɛ ten ka t'i sigi a kan ten Maïga kɔlɔlɔ belebele b'a la. Kɔlɔlɔ belebele b'a la parce que jinɛ ko fan o fan Maïga f'i k'a ɲɛɲini ka don a kɔnɔ wa jinɛ ko fana bolofara ka ca dɛ parce que n'i ye jinɛ ko ta k'a lajɛ Maïga jinɛ silamɛw bɛ yen jinɛ kafiriw bɛ yen i y'a faamuya jinɛ ko taabolo ka ca bon n'i m'o bɛɛ ɲɛɲini k'a dɔn i bɛ jinɛ dɔ wele Maïga n'o nana o b'i kɛlɛ mais i bɛ jinɛ dɔ wele n'o nana Maïga o bɛ n'i ɲininka de laɲini jumɛn b'i bolo i y'a faamuya donc n'i y'i ka laɲini f'a ye n'a bɛ se k'i dɛmɛ a la a b'i dɛmɛ a la mais o tɛ dɔn fo i k'a ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ mais ka taa don jinɛ ko kɔnɔ ten ka wurudi dɔ ta k'o kɛ ten Maïga ko i bɛ jinɛ wele a ko ma nɔgɔn dɔɔnin yanni i ka jinɛ wele i b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ n bɛna jinɛ jumɛn de wele donc n'i y'o dɔn k'o ban n kan ka mun ni mun de kɛ ni ye nin jinɛ in wele ni tɔɔrɔ tɛ n sɔrɔ o bɛɛ de b'a la i y'a mɛn parce que jinɛ wele ti ɲɛ a yiriw kɔ jinɛ wele ti ɲɛ a wusulanw kɔ jinɛ wele ti ɲɛ n'i ye maa wele i b'a bonya de i b'a bonya ni mun ye bon Maïga n'i t'olu dɔn jinɛ wele ko ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ i y'a faamuya voilà. Baasi t'a la Bakɔrɔba nin diyara n ye kosɛbɛ n bɛ fɛ i yɛrɛ da k'i ka téléphone numéro di mɔgɔw ma n'i wele minnu o b'i sɔrɔ n bɛ dan ye n bɛ n tigila ye. Maïga ne Bakɔrɔba Samake n sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ Kurani ma Bamakɔ maa o maa mago bɛ n na 00 223 76 24 65 34 maa o maa i y'o composé alhamdulilayi ne Bakɔrɔba Samake bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O numéro kelen o de filɛ ka tɛmɛ vidéo duguma ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka so nin waati in na an bɛ bɛɛ fo Actel Media sanfɛ an bɛ karamɔgɔ Bakɔrɔba Samake fɛ halisa émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔna la komi jinɛtigi don an bɛ ka ɲininkaliw sinsin jinɛ ko yɔrɔ kan halisa karamɔgɔ Bakɔrɔba bi an bɛ a ye Bamakɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ jinɛtigi musolamaw
olu ka kɛnɛ sigi de ka ca ko ko nafolo wele de ka ca hali mun ka bon kɛnɛ ko olu bɛ nafolo kasabi baw di u bɛ mobili di u bɛ fɛn caman di yala est-ce que ko wɛrɛ tɛ nin jinɛ ko nin duguma wa musolakaw fan fɛ Mayiga i ɲɛ bɛ jinɛ ko in na Mayiga ni ko i bɛ kuma kojugu adamaden ni ko i bɛ kuma kojugu n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la i y'a faamuya parce que n'i ye jinɛ ko ta k'a lajɛ Mayiga jinɛ ko in de bolo fara ka ca i y'a faamuya sinon k'a fɔ hali mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ n ye jinɛtigi ye miliyɔn caman bɛ n bolo miliyari caman bɛ n bolo Mayiga alhamdulilayi rabbil alamina nafolo caman bɛ jinɛw bolo parce que ni ko nafolo b'u bolo an bɛ nafolo min dun olu mago t'o nafolo la Mayiga a tɛ foyi ɲɛ olu ye nka sababu caman de b'u bolo ni u y'i kanu k'o d'i ma Mayiga i sago ye fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ i b'a kɛ e ma ne Bakɔrɔba Samakɛ sigilen ye ɲɛ fila tɛ ne Bakɔrɔba kun mais Mayiga n ko ne ye étage jɔ Bamakɔ kɔnɔ ni jinɛ ko tɛ Mayiga a bɛ kɛ cogo di donc alhamdulilayi rabbil alamina jinɛ ko ye tiɲɛ ye a tiɲɛ kan jinɛ ko ye tiɲɛ ye ni nabara t'a la nka maa caman sigilen don ka jinɛ ko de kɛ sous couvert ye mais Mayiga u bɛ ko wɛrɛw kɛ duguma o ka ca maa caman sigilen fana don ne ye jinɛtigi ye ne ye jinɛtigi ye Mayiga i bɛ taa sɔrɔ u bɛ affaire caman caman kɛ kɛrɛfɛ min ni jinɛ ko yɛrɛ tɛ tɔgɔ kelen na min ni jinɛ ko tɛ jamu kelen na donc o kama jinɛ ko bolofara ka ca ayiwa ni min ko jinɛw ye n sɔn nafolo la Mayiga an bɛ tiɲɛ d'o ma min ma fɛn sɔrɔ jinɛ ko la fɔlɔ parce que maa dɔ fana bɛ yen jinɛtigi dafalen don mais Mayiga i b'a sɔrɔ kuma dɔ hali a t'a dahirimɛ sɔrɔ o kɔrɔ tɛ dɔnni t'a la dɛ ayi diɲɛ fɛn fɛn n'i b'a kɔnɔ f'i ka lajarabi a kɔnɔ de ka tɔɔrɔ dɔ ye ka degun dɔw ye Mayiga yanni ne Bakɔrɔba yɛrɛ ka se bi ma Mayiga ne tɛmɛna degun caman sira fɛ koyi ne yɛrɛ tɛmɛna gɛlɛya caman ne tɛmɛna o sira fɛ i y'a faamuya bon alhamdulilayi rabbil alamina ni ko n ka n da don dama dama la Mayiga don tɛmɛna ne Bakɔrɔba kan Mayiga ne tun bɛ dugu dɔ la u b'a fɔ a ma ko Kɔna o dugu in filɛ nin ye Moti kɛrɛfɛ o Kɔna in filɛ Mayiga ne Bakɔrɔba ka ɲɛko de daminɛna yen nɔ o ɲɛko daminɛ kɔnɔna na Mayiga waati dɔw kɛra maa caman ko Bakɔrɔba kɔni hakili ɲagamina k'a tɛ kɛ mɔgɔ ye bilen i y'a faamu Mayiga o gɛlɛya caman n tɛmɛna olu la Mayiga ne delila ka san 2 kɛ n tɛ se ka wuli ka jɔ n sen kelen kan ka sen kelen ban pewu mais nin bɛɛ bɔra jinɛ ko in de kɔnɔ alhamdulilayi rabbil alamina bi n bɛ Ala fo ka Ala barikada alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ foli di i ma halisa ka dugawu kɛ yala gɛlɛya minnu filɛ n'i bolo kɔnɔ Ala kana a don i nɔfɛ mɔgɔ walima i kanubɔ walima ka na ni si gɛrɛsɛgɛ donc an ka émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la an bɛ karamɔgɔ Bakɔrɔba Samakɛ fɛ halisa émission dɔnni kɛnɛ nka ni fila ɲɔgɔn b'an bolo k'a tɛmɛ la karamɔgɔ Bakɔrɔba ni mɔgɔ nana kungoba da la a tigi bɛ Mali la o a bɛ kɔfɛ o yala a bɛ fɛ ka e Bakɔrɔba lasɔrɔ yala a bɛ tɛmɛ ni sira jumɛn jumɛn danaya sira jumɛn de bɛ yen bonya sira jumɛn de bɛ yen a kan ka tɛmɛ minnu fɛ walasa i bɛ se k'a tigi ka ko minɛ sɛbɛ la k'a kɛ bonya kɔnɔ k'a kɛ barika kɔnɔ alhamdulilayi rabbil alamina Mayiga maa o maa i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mayiga k'i bɛ i mago bɛ de Bakɔrɔba Samakɛ la n ka nɛgɛjuru siraw bɛ yen Mayiga n'i y'olu wele i ni ne Bakɔrɔba Samakɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'a kɛra filɛli ko ye Mayiga ne bɛ n ka laada de f'i ye laada min bɛ yen ni n t'a fɛ k'an sigi k'o fɔ média kan ta donc ni n ye n ka laada f'i ye Mayiga n'i bɛ se n ka laada kɔrɔ i bɛ n ka laada ci n ma n b'i ka ko lajɛ ko ko b'i ka ko kɔnɔ n b'a ɲɛ f'i ye Mayiga ne Bakɔrɔba hali ni maa min b'a fɛ ne k'i sa don f'i ye filɛli kɔnɔ alhamdulilayi rabbil alamina Mayiga jinɛw y'o dɔnni di ne Bakɔrɔba ma Mayiga Bakɔrɔba ka jinɛ ko nabara jinɛ ko tɛ politiki jinɛ ko tɛ Mayiga jinɛw de ye Bakɔrɔba Samakɛ kanu k'a ɲɛ fila minɛ a la ka tila ka dɔnni d'a ma an bɛ Ala fo ka barika Isa nin diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ Bakɔrɔba i filɛ k'a fɔ sisan kuma ɲɔgɔn na ko jinɛw y'i kanu ka k'i kɛ u taama ɲɔgɔn ye a ka di mɔgɔ dɔw ye bi olu fana ye jinɛtigi a ka di u ye ka kɛ e ɲɔgɔn ye walima a ka di dɔw ye hali ka tɛmɛ e kan jinɛko sira fɛ yala n'olu nana bi k'u bɛna kalandenya minɛ i bolo yala nasira jumɛn b'u bolo u kan ka tɛmɛ ni critère jumɛn walima e tɛ kalanden ta fo ni a jɛra sigifɛnw ye donc a b'o cogo la walima cogo di voilà alhamdulilayi rabbil alamina Mayiga jinɛ ko nasira fɛ n bɛna fɛn dɔ de f'i ye
maika bagoroba te jinɛ don mɔgɔ la ayi bagoroba te jinɛ don mɔgɔ la bagoroba kɔni bɛ se ka mɔgɔ furakɛ ka jinɛ bɔ i la mais jinɛ ko fana critère kɔnɔ maika i bɛ adamaden fɛn o fɛn ye a sen fila kan maika jinɛ b'a la min dara a la min ma da la e ni ne maika filɛ nin ye baro la bi e bɛ se k'a fɔ ne bagoroba ye ko bagoroba ne maika filɛ jinɛ tɛ ne la dɛ bon ne t'i sɔsɔ o la parce que i t'a dɔn maanifin n'i ti fɛn min dɔn i t'o de dɔn bon jinɛ bɛ maa bɛɛ nɔfɛ mais mɔgɔ dɔw ta o bɛ bɔ i ye mɔgɔ dɔ ta tɛ bɔ a ye misaliyala ne bagoroba filɛ ne t'a bɔra n ye donc ne bɛ se ka wele jinɛtigi mais a bɛ maa caman na a b'olu bɔ ka bin a b'olu tɔɔrɔ a b'olu sɛgɛn ne bagoroba t'a fɔ jinɛw ma ko jinɛw ne b'a fɔ olu ma ko kunnafɛn de ni jinɛ ma bange i ye ka bange i ye ka dibi fara ka bɔ i n'a cɛ ni jinɛ ma bange i ye toujours maïga jinɛ ko ye kunnafɛn ko de n t'a dɔn nin ye n faamu wa ala ye mɔgɔ o mɔgɔ dan maïga kunnafɛn bɛ bɛɛ la n'i ye ne bagoroba kanu k'a fɔ n ye bagoroba jinɛ ko de ka di n ye n b'a fɛ k'an bolo don jinɛ ko la ɔ maïga ne b'a ko ɲɛɲini k'a dɔn jinɛ jumɛn bɛ e yɛrɛ nɔfɛ i ka adamadenya kɔnɔ ni n y'o ɲɛɲini k'o dɔn ni n bɛ se k'o sira dayɛlɛ i ye maïga n b'o sira dayɛlɛ i ye sinon k'a fɔ jinɛ tɛ mɔgɔ min na ko ne bagoroba bɛ se ka jinɛ don i la maïga o dɔnni tɛ ne bagoroba la parce que an bɛ dɔw ye u b'a fɔ ko jinɛtigiw don kalandenw fana b'u k'o du kɔnɔna fa u b'a fɔ ko b'olu kalan jinɛ ko la ko ka jinɛ mina jigin bon komi ne tɛ caman dɔn jinɛ ko la ne kɔni b'u lajɛ dɔrɔn tɛmɛ i y'a ye donc a ka n'an ye ɲɔgɔn ye nin kɛnɛ kan n k'i ɲininka e bɛ se ka caman fɔ a la e bɛ caman dɔn a la voilà donc ne yɛrɛ ka hakilila la ne yɛrɛ ka yeta la o la olu ye tɔnkow de ye ayi ne bolo olu ye tɔnko de ye parce que maïga maa bɛ se ka kɛ jinɛtigi ye hali ni tɔn t'i bolo n ma bil'u la dɛ i y'a faamuya parce que maanifin bɛɛ bɛ kuma n'i ka kodɔn sira ye parce que caman bɛ na ne yɛrɛ fɛ yen bagoroba ne b'a fɛ ka na k'i ka kalanden ne b'a fɛ ka na i ka n bolo don ne ko bɔn bɛɛ bolo bɛ jinɛ ko la o ni maa min y'i ka jinɛ ko de ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ maa ti maa bolo don jinɛ ko la koyi mɔgɔ bɛɛ bolo don jinɛ ko la mais diɲɛ baara o baara dugukolo sanfɛ i nana k'a sɔrɔ dɔ b'a kɛ donc diyagoya i mana kɛ diɲɛ ko ko kɛbaga ye mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ min b'a sira jɛya mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ min b'i bilasira donc n'o kɛra o tigi bɛ kɛ e karamɔgɔ ye n t'a dɔn n'i y'a faamuya donc mais k'a fɔ ne bagoroba filɛ bamakɔ kɔnɔ bamakɔ kɔ kan mali kɔnɔ mali kɔ kan ne bagoroba ye maa caman dɛmɛ k'u ko ka maa caman dɛmɛ jinɛjugu ko la ka jinɛ gɛn ka bɔ o kɔ ou bien ka dɔw ka jinɛ furakɛ a t'u bɔ ka bin jinɛw ye maa caman bali furuko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la alhamdulilayi arabili alamina ne ye maa caman furakɛ jinɛw ye fantanya jugu ni gɛlɛya jugu bila mɔgɔ caman na maïga ne y'olu caman furakɛ mais ne ka kalandenw tɛ o ayi ne ka kalandenw tɛ mais an b'a ye jinɛ ko taasira dɔ la hali n'u ye yiri kelen d'i ma k'i ka nin ko maïga o ye don ne ye kalandenya de kɔnɔ wa o kalandenya fana kɔnɔ su ni tile min bɛ f'i ye n'i m'a laada tile a ye ni karamɔgɔ bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ bon o tɔn sugu qualité bagoroba ka jinɛ ko nin sira in tɛ kelen ye dɔɔnin i y'a faamuya bagoroba ta ye i bɛ na i mago ye min ye bagoroba b'o de dilan i ye ayiwa n'an bɛnna fɛn min kan i b'o kɛ n ye n ka kalanden t'i ye n'a ka di i ka karamɔgɔ kana kɛ n ye. i Samake nin bɛ dan sigi an ka bi émission na Télé Média sanfɛ an tun bɛ mɔgɔ min fɛ jinɛtigi bagoroba Samake bagoroba émission ka sera a kuncɛyɔrɔ la i sɔnna ka kuma Télé Média kan a diyara an ye a bɛnna ma i ye filɛli i ye kumakan minnu fɔ donc ala k'a don tulo kunna ni bɛɛ kulo la mɔgɔ ye jinɛtigi bagoroba la téléphone numéro filɛ vidéo la ka tɛmɛ ani a y'a fɔ ka tɛmɛ dakuruɲɛ laban ani folikan ka se kanubagaw ma ka se filɛbagaw ma mali kɔnɔ mali kɔ kan alhamdulilayi rabbil alamina maïga n b'a an lajɛbaga bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bon maa o maa mago fana mana ye ne bagoroba Samake la 00223 kɔfɛ i bɛ 76 ta 24 65 34 donc n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen ne bagoroba bɛ dugawu kɛ an filɛbaga bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini an filɛbaga bɛɛ fɛ ni ala sɔnna ka tila ka dugawu kɛ an ka jamana in su ani tile ala ka jamana in suma ala k'an bɛn kelen ma ala k'an don da kelen fɛ ala k'an bɔ da kelen fɛ ne b'o dugawu kɛ jamana in alhamdulilayi. foli tɔ ni an b'a di ma bagoroba Samake Actuel Media sanfɛ nin ye kuma ko fɔli Actuel Media kan mais nin bɛna kɛ mɔgɔ caman siɲɛ fɔlɔ ye fɛnɛ k'i ye kuma la an ka fɛn ninnu sanfɛ
di vidéo kelen a b'a sɔrɔ télémédia kan Facebook kan a b'a sɔrɔ an ka YouTube sanfɛ a b'a sɔrɔ ne yɛrɛ Mayiga ka TikTok sanfɛ a b'a sɔrɔ n ka page privée sanfɛ ne ye dɔnni kɛnɛ Mayiga ye a b'a sɔrɔ Diɲɛtigi Bakɔrɔba bɛ fɛnɛ ka TikTok sanfɛ an bɛ bɛɛ fo an b'a fɔ n ko aw kan bɛn ni Ala sɔnna a télémédia sanfɛ émission wɛrɛ la aw dan sɔgɔni ko